Bobo Julaso yan bɔgɔdaga ye landa ye min ye dugu ni tɔgɔ bɔ jamana kɔ kan. Kayatu Deme bɛ daga mɔ. Fɔlɔfɔlɔ la nin numucɛw tun bɛ numu baara kɛ. Olu le tun bɛ daba dilan ka nɛgɛw wuli ka don tasuma na. Olu ye cɛmanw ka baara ye. A musomanw bɛ daga bɔ. Ale y'a bangebagaw sennɔ ta kabini a ka dɔgɔ. A tɛ baara wɛrɛ lɔn nin kɔ barisa a b'a ka musakaw bɛɛ sɔrɔ nin de la. An bɛ bɔgɔ jigin. N'an ye bɔgɔ jigin, an b'a susu. N'an ye bɔgɔ susu, an b'a tɛntɛn. N'an y'a tɛntɛn, an b'a fasa. N'an y'a fasa sisan, an bɛ sɔrɔ k'a bɔ. N'an y'a bɔ, an b'a ju siɲɛ. I y'a siɲɛ ka ban, n'a jara, i bɛ sɔrɔ k'a jɔsi. I y'a jɔsi ka ban sisan, i bɛ to k'a fara fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni. Daga mɔcogo filɛ, nka o t'a banni bɛɛ ye. Sisan i bɛ to k'a fara fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni. N'a nana den 100 ɲɔgɔn bɔ, n'i y'a lɔn i bɛ se ka bɔ k'a jɛni, i bɛ bɔ k'a jɛni. Mɛ tuma dɔ den 100 nin, dɔw bɛ se ka kalo 1 kɛ e fɛ i m'a jɛni ba. Nin ta belebele nin bɛɛ ni ɲagare k'i ban pewu. Wagati 1 walima wagati 2 tɛmɛni kɔ, daga bɛ sɔrɔ k'i bɔ k'i ko nɛrɛ ji la. O n'a fanga siyaman d'a ma. Bɔgɔdaga nafa ka bon kosɛbɛ furabɔyɔrɔ la. Musa Sanu ye furabɔra ɲɛna ye min lɔnni lo kosɛbɛ Bobo Julaso. An bɛnna n'a dencɛ Mamadu Sanu ye a ka sigidaw dɔ ra. A fɔlɔfɔlɔ la an tun o tun ye mɔgɔw wajibiya fɛn min kama ka to ka don bɔgɔdaga la parce que fɔlɔfɔlɔ barima nin tun ye nɛgɛ le ye. Parce que n'a fɛngɛnna a bɛ son, n'a sonna sisan fulaji nin a b'o fulaji nin ɲagamu. Mais bi bi in na nɛgɛ tɛ yen tuguni, a bɛɛ kɛra fugan ye. Donc o tɛ mɔgɔ wajibiya tuguni k'a fɔ k'i ka don bɔgɔdaga la. I y'a lɔn i bɛ se ka bɔgɔdaga nin san, n'i y'a san ka na n'a ye ni fila donna a la, ale nafa fana ka bon. Cɛkɔrɔba kɔni a y'o le fɔ an ɲɛna. Bɔgɔdaga kun tɛ furako dɔrɔn ye koyi. Hali sisan a bɛ tari kɛ gabugu baaraw ra lu dɔw kɔnɔ. I n'a fɔ Konatelakaw fɛ yen. An ye Jɛnɛba sɔrɔ yen Gwara. An kɔni bɛ yan, an b'an ka nan tobi ni bɔgɔdaga le ye. N'an y'a tobi ni daga wɛrɛ yɛrɛ, a ti diya an ka buramuso ninnu ni burancɛ ninnu ye fo bɔgɔdaga nin dɔrɔn. Donc a kɛra ten, an fana delila la. N'i sera anw ka daga lɔgɔ ra warawara kan, i na filɛri kɛ f'i ɲɛ dan. Jidagaw kɛcogo ɲuman, wusulan dagaw, somasirinnanw, o n'a ɲɔgɔnna siyamaw. An bɛnna ni Emma Felix ye, a nana tulonkɛminɛn ɲini yɔrɔ. An bamuso la ci, o b'a san ka di komi o Mamadu ma. Bi bi nin na, degun caman lo kɛni lo ka daga dilanlaw ka sɔrɔ dɔgɔya. Kayatu Deme b'o kalama. Lɔgɔ ti sɔrɔ la. Et puis fana n'o nana ni lɔgɔ nin ye, a man ca. I bɛ wari min don a la, n'i ma bama nin, a ɲɔgɔn sɔrɔ ko ni daga nin yɛrɛ ɲɛn'i fɛ, o ka fisa. O wulila ko nɛrɛ fara ti sɔrɔ la, nɛrɛ ti den na ka ye. Bɔgɔ nin fana, o ye dɔ fara o fana sɔngɔ kan. Fɔlɔ an tun bɛ bɔgɔ nin san da min na, o y'ale tilancɛ de fara a kan. O tun bɛ to fasa a kɔnɔ, et puis ji bɛ don jidaga la, mɔgɔw tun b'a min. Mais bi bi in na, mɔgɔ caman yɛrɛ bannen don a la. Dɔw yɛrɛ bɛ yen bi bi in na, i bɛ taa sɔrɔ jidaga yɛrɛ t'a fɛ bon na. Bon nin bɛɛ bɛ jouer an ka marché kan. Galen, dɔrɔguwan lɔnna ni bɔgɔdaga le ye. Nka n'i sera dɔrɔbon na bi bi nin na, i n'a faamuya ko kow tagabolo yɛlɛmana. Ni samiya donna bɔgɔ nin ti sɔrɔ. A sɔngɔ fana ka gɛlɛn. Tuma dɔ i b'a don fana a bɛ ci. A ci ka di quoi. O la y'a kɛ mɔgɔw ɲɛ bɔra nɛgɛdaga nin fɛ. Mais est ce que dɔrɔ min bɛ kɛ nɛgɛdaga la, ale ni min bɛ kɛ bɔgɔdaga la, o diya ye kelen ye wa? O diya tɛ kelen, mais n'i tɛ bɔgɔdaga sɔrɔ i bɛna kɛ di. Sigɛ caman bolo bi denmisɛnninw kɛni lo k'i ban bɔgɔ baara ma. Sali cɛman ka siranya ye, o kana na kɛ sababu ye ka baara nin latunulon dɔ ra. U b'a fɔ ko tubabuya, u bɛ ban bɔgɔ la. Sisan an fanga banna. N'olu fana m'a kɛ sisan, bɔgɔ nin bɛna kɛ di? Siya nin bɛna bila dugu ma. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, dagajeni ni baara lankolon tɛ. Kɔrɔ le b'a la, nafa le b'a la. Wa a nafa bɛ se muso ninnu ma, a bɛ se an ka jamana kuturu bɛɛ ma. Hali n'a y'a sɔrɔ bi bi nin na, degun caman lo kɛlen don k'a ɲɛ tigɛ. Ninnu kɛra muso cɛsirininw ye, minnu ma nin kɔrɔlen ko nin kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. Nin tun ye Ndiaye Sanu kumakan ye. Ka bɔ Bobo Julaso, VOA Banbara tɔgɔ ra.